Nedrenu salamu alaikum bita o fakwe glan kanga fakwe glan ka timia ka dia angaje amo flen ɲɔgɔn fɛ walasa k'u glan an mago bɛ se poivron den kelen ma tomati den 2 sagasogo n'o t'i bolo min y'i bolo i b'o k'a la fakoyi an tɛ yen nɔ kɔ dɛ jabaden kelen tigɛlen jɛgɛjalan o kɛliya la jagoya ye fleurni cannelle n'o ye lifadani ye laurier bulu kɛlɛkɛlɛ n'o mugu b'i bolo walima n'ale y'i bolo a bɛɛ ye kelen ani tigani an mago bɛ se tamuroni fana ma fako in nafɛnw an b'olu fana ta k'o fara an ka nin nafɛn tɔw bɛɛ kan an ka situlu an b'o ta sisan nɔ k'o yɛlɛ nin cogoya in na a yɛlɛnnen kɔfɛ ka ɲɛ an b'ale ta k'ale kɛ an ka barama kɔnɔna la an bɛ sɔrɔ ka n'an ka sogo k'o la ka n'a yiran ka ɲɛ situlu in a b'an ka sogo yiran fo k'a ɲɛ o ta ye jɛgɛjalan an b'o k'a la kɔkɔ an b'o dɔɔni furufura la tomati ani poivron tigɛlen an b'olu suru a la an ka jaba tigɛlen an b'o fana k'a la layi an b'o fana dɔ k'a la ka n'u lamaga ka ɲɛ fleurni an b'o k'a la an bɛ sɔrɔ ka an ka daga datugu ka ɲɛ wagati kɔnɔna la an ka kɛlɛkɛlɛ cannelle n'o ye lifadani ye ani tigani an b'olu susu k'u ɲɛ an bɛ sɔrɔ k'o ta k'o yɛlɛma an ka daga la an b'a n'a lamaga ka ɲɛ o kɔfɛ n sɔrɔ ka n'an ka daga ji don ji ye tile 2 ni tila n y'o de k'a la mɛ kɔfɛ n tilala ka dɔw fara kan a bɛ sɔn ka taa ji ye tile 3 ɲɔgɔnna la n bɛ n ka fakoyi ta k'a tɛntɛn ka ɲɛ lilɔn tɛmɛ yɛrɛ o y'a ɲuman ye n ka situlu yɛlɛnnen n b'o ta sisan nɔ k'o kɛ n ka fakoyi la ka n'a lamaga ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ situlu in yɛrɛ de b'a diya o ta ye a lamagala ka ɲɛ yɛrɛ de n bɛ sɔrɔ ka n'an ka fakoyi nafɛn ta k'o k'a la n'a y'i diya i bɛ se ka kɛ daga yɛrɛ la a bɛɛ ye kelen n bɛ n ka fakoyi ta sisan nɔ ka kɛ n ka daga la dɔw b'a munu ka k'a la dɔw yɛrɛ fana b'a k'a la ka sɔrɔ k'a lamaga a bɛɛ ye kelen a kulu bɛɛ bɛ tila ka ci ne bɛ n ta k'a la k'a lamaga ka ɲɛ o wagati kɔnɔna la sisan nɔ an bɛna n ka nafɛnw tɔw k'a la n'o ye laurier ye sunbala an y'o daji k'o sɛnsɛn k'o k'a la mafejɛ o misɛnmanin an y'o de k'a la kumaba bɛ yen nka misɛnmanin o de bɛ kɛ fakoyi la o de fakoyi tɔ timiya ka taa fɛ an ka tamuroni an b'o fana ta k'o nɔni k'o k'a la i n'a fɔ ko ani mɔni tɔ tora miniti 20 ɲɔgɔnna ye an bɛ sɔrɔ k'o k'a la an b'an ka daga datugu ka ɲɛ dɛ fo ka taa mɔ ka kɛra tantɔ o ta ye an ka fakoyi mɔna ka ɲɛ yɛrɛ de tɔ tora mun ye sisan nɔ a dunni ko tɛ ni fakoyi in jali ye i b'a partager i b'i abonner walasa ka fɛn caman wɛrɛ ye aw k'an bɛn o la inshallah